Hali k'a da ekɔlidenw ma, Isa, ekɔliden fɛn fɛn n'o taalen bɛ kalan kɛ Tunisie, Mali fara jamana wɛrɛ ekɔlidenw kan, o bɛɛ kɛlen bɛ ka communiqué kɛ k'u ka ekɔlidenw kana taa hali kalanyɔrɔ la tuguni, parce que n'u k'u bɛ taa kalanyɔrɔ la, n'u m'u kɔlɔsi, u bɛ se ka rafler finitigi ninnu fɛ, ni gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ a ko la. Donc o ye kalandenw yɛrɛ wɛrɛ ekɔlidenw kan, o bɛɛ kɛlen bɛ ka communiqué kɛ k'u ka ekɔlidenw kana taa hali kalanyɔrɔ la tuguni, parce que n'u k'u bɛ taa kalanyɔrɔ la, n'u m'u kɔlɔsi. Au-delà de Tunisie président ka nin kuma, au fait, pays maghrébien ninnu, est-ce que nin tɛ min kuma bɛ sen na ka sɔrɔ hali Coupe du monde na, nin ko kelen in na tabali k'a wagati Coupe du monde joueur dɔ ye bɛɛ fɔ, a ma a ka farafinya fɔ, a digira mɔgɔ la. Est-ce que Maroc joueur dɔ, est-ce que en réalité pays maghrébien ninnu bɛ u yɛrɛ filɛ farafin jamanaw ye? C'est vrai, Issa, i bɛ ka mun fɔ, c'est la triste réalité. Arabu ninnu filɛ kɛ, u bɛ danfara don olu ni anw cɛ, anw farafin. Mais an bɛ siran k'a débat kɛ quand même. Non, anw tɛ siran k'a débat kɛ, parce que ni min ma ban kɛli ma, o tɛ ban fɔli ma. Là où on est, Maroc, e bɔra ka mun fɔ, n ko a ma mɛn yɛrɛ, u ye mugu ta, u ye mugu ci mɔgɔ caman na yan nɔ, a ma mɛn yɛrɛ, des gens qui voulaient aller. Awɔ, min bɛ fɛ ka kogo ta ka taa. Kogo ta ka taa. Donc u ye mɔgɔ caman faga. Les gens se sont indignés, mais foyi ma b'a la après. C'est vrai, kuma bɔra président de da. Président ye kuma fɔ. O ye loi de ye o. Kuma purukutulen de don. C'est vrai, Basɔrɔ y'a fɔ k'ale bɛ fɛ ka réforme kɛ, ale ni magistrat yɛrɛ bilala ɲɔgɔn na, surtout o de juguyara yɛrɛ. Ka na dɔrɔn ka magistrat ninnu caman b'o baara la, k'a fɔ ko c'est la corruption. C'est comme si ale de kɛra critique la ye quoi. Donc il est en train de gérer son pays de telle sorte que a tɛ se ka faamu quoi. A ka humeur n'a ka. C'est un état souverain, min bɛna bɔ la kɔfɛ, anw t'o dɔn. Mais par rapport au noir, ne yɛrɛ tun bɛ ka dɔ lajɛ sur, a bɔra hali ka baarakɛyɔrɔ la bi, caman gɛnna. E ni ne bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, e ye farafin, e bɛ na o dugusɛjɛ, depuis que kuma bɔra président da, mɔgɔ caman taara o dugusɛjɛ, u y'u gɛn ka bɔ baara la. K'u profiter ka mɔgɔw gɛn minnu nege tɛ minnu na. K'olu ye farafin ye, ko non, vraiment désormais k'olu tɛ se ka baara kɛ yan tuguni. Bon, président ye kuma dɔ fɔ ko minnu tɛ en règle. C'est vrai, les Africains généralement caman bɛ ten de. Mɔgɔw bɛ taa cogo min, u tɛ taa sira ɲuman fɛ, u bɛ taa papier t'u bolo. Donc o ko la, c'est un peu triste. C'est pourquoi a fɔra, même chez nous en Afrique, il faut que mɔgɔw ka loi ninnu respecter jamana wɛrɛ. Ka sariyaw bato. Donc j'ai vu l'ambassade du Mali, u ye communiqué bɔ ko Maliyɛn minnu bɛ fɛ ka segin, u ka na. U ka na. Ça, c'est déjà une bonne chose. A gɛlɛyara, c'est vrai, les Ivoiriens ont fait ça, le Mali aussi a fait ça. Donc minnu bɛ gɛlɛya la bi, je pense que au moins porte de sortie dir'u ma. Mais don minɛra, il y a des Maliens qui sont arrêtés, ne yɛrɛ ni dɔw kumana. Donc maintenant solution de bɛ ɲini, comme il y a déjà une ambassade qui est là, olu kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ, minnu minɛra, u ka a ka d'u ma, u ka se ka na Mali la. Solution wɛrɛ ka ɲini. Tout ça là, c'est des problèmes. Au moment où on dit l'unité africaine, je pense que c'est vraiment triste. A tun bɛ ka kɛ Libye, a tun bɛ ka kɛ Maroc, a bɛ ka kɛ Maroc d'ailleurs, Mauritanie ta yɛrɛ tɛ fɔ. Donc je pense que c'est un peu Guinée équatoriale bɛɛ. Au 21e siècle, comment farafin jamana an b'an yɛrɛ sɔrɔ nin situation ninnu ɲɔgɔn na? E yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ, Isa, an kana an bɛ Baba Sise y'a fɔ an ko ma ban kɛli ma, o tɛ ban fɔli ma quoi. Tunisie, pays maghrébin en général, mais surtout tunisien, kɛra mɔgɔ ye a tɛ farifinma gobe. C'est une triste réalité. An ni bɛ n'i taara Tunisie, tu verras que denmisɛnnin fitininw bɛ kɔrɔbaya n'a ye. A idée. A idée, u bɛ n'i jɔlen sɔrɔ, u b'a f'i ɲɛna ko Isa, ɲama i ka heure di yan dɛ. U b'a ɲɛ b'a la, montre t'i tɛgɛ la, o kɔrɔ de k'i k'i fari couleur lajɛ quoi. Kuma kɔrɔ d'o ye. Nin bɛ nin b'u ka culture la, a mɛnna, bi tɛ. Farafin yɛrɛ de, u tɛ fɔ, mais Ben Ali kun nana ka Ben Ali ka wagati surtout, ale kun ye système sigi sen kan min b'a to farafinw kun tɛ tɔɔrɔ. Hali carte de séjour ko kuma in kun tɛ yen nɔ. En tant que i ka tɔɔrɔ ma se mɔgɔ wɛrɛ ma, Ben Ali ka polisiw kun tɛ s'i ma. Donc o révolution kɛlen, u nana ye k'a fɔ o bɛɛ kɛra gɛlɛya ye u bolo, gɛlɛya min ne a ma dépend farafinw jogo la, ça c'est faux. Ayi, mais an ka mɔgɔw fana, tuma dɔw la, nos gens sont violents quand même. Mais ils sont plus violents que nous. Mɔgɔ minnu taara, u tulo bɛ na, ils sont plus violents que nous. U bɛ an u bɛ violence min kɛ, u bɛ sonyɛni min kɛ, farafin t'a kɛ. U bɛ binkani min kɛ, farafin t'a kɛ, olu yɛrɛ. Mais ko yen ka denw yɛrɛ. An ka mɔgɔ dɔw de talen don to mɔgɔw ka kɔgɔjidaw fana na, golofinma dɔw talen don to yen nɔ, i bɛ san kɛ yen nɔ k'an bɛ fɛ ka taa kɔkan jamanaw la. E yɛrɛ m'a fɔ. O fana ni o tɛ jamanaw arranger o. E yɛrɛ ko kɔgɔjida, donc c'est circonscrit, a dɔnnen don, u bɛ nin yɔrɔ in de la. Bon, u ka to olu tigiw kama. Mais mɔgɔ minnu taara, u b'u ka kalan de la. Ne ye mɔgɔw ye, Isa, ka gɔrɔdi k'a la dɔrɔn, u taara furakɛli de la Tunisie. U siɲɛ fɔlɔ l'u ka passeport ta, u taara furakɛli la Tunisie. Ils ont fait 3, 4 jours fɛn na, aéroport la, transit la, k'u tɛ se ka don, k'u ni mɔgɔ dɔ bɔlen don ko min delila ka kojugu dɔ kɛ Tunisie ka kɔrɔ, k'a sɔrɔ nin y'u passeport fɔlɔ de, k'u ka passeport lajɛ, tout est identifié. An y'o ye fo Mali ambassade yɛrɛ ka wuli ko banabagatɔ dalen b'aw bolo aéroport la, aw ka sira t'a ka santé la. C'est très grave, ce qui se passe là-bas. An ti k'a fɔ walasa ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn juguya la, mais quand même, fɛn min bɛ kɛ farifinmaw la arabu jamanaw kan, au contraire, u an ka bonya bɛɛ lajɛlen de talen don ka da u kan n'u nana an ka Parce que an n'u ye diinɛ kelen ye, o fana ni yɔrɔ b'a la. Surtout ça. Sori Ibrahim Diallo. Bon, Kaba, je rejoins un peu Youssouf. Parce que a ko ko fɛn ma bali kɛli ma, donc o man kan ka bali fɔli ma. On va plus loin parce que kuma min ni an bɛ ka fɔ, c'est vrai qu'on parle des pays maghrébins, mais est-ce que hali an yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ, Mali yɔrɔ dɔw bɛ yen, ces mêmes comportements existent. J'étais là-bas, j'ai fait plus d'une année et quelques n bɛ a yɔrɔ la, donc c'est pas surprenant. On suppose que ça, c'est le sort même de l'Africain. On parle du cas de la Tunisie aujourd'hui parce que président kumana o. Allons en Guinée équatoriale, des milliers de Maliens sont en prison là-bas. Ils ont lancé des cris de cœur. C'est vrai. À qui de droit, aux plus hautes autorités de ce pays-là. Bi min ye bi ye, Malien min bɛ kaso la Guinée équatoriale, a ka ca ni ban bakirika ye. Tiɲɛ don. C'est parce que k'a fɔ ko président bɛ ka chasse aux sorcières kɛ aux Africains, non, ça, c'est même propre même aux Africains. Kɛwale min bɛ ka ta ka ɲɛsin farafinw ma bi, ce n'est pas seulement dans les pays maghrébins. Jamana caman bɛ yen bi, Guinée équatoriale, n'i y'a ta bi, Malien min bɛ kaso la, kaba a barika ka bon fo ka dama tɛmɛ. C'est plus de 5 ans, pardon, 5 mois, u bɛ kaso la. U bɛ ka welewelekan fili fan bɛɛ an ka autorités. L'ambassade a demandé à ceux qui veulent rentrer volontairement. Il a parlé, le cas de la Tunisie, comme l'ambassade B. Et ces Maliens qui sont en Guinée équatoriale, ils ont juste demandé qu'on envoie au moins hali ni avion sera ka taa voyage naani dɔrɔn. Minnu bɛ kaso la bi, kaba n'u bɛ degun kɔnɔ Guinée équatoriale, ça, c'est pas un pays maghrébin. Seginni fana ni Kaba, mais ils ont lancé ce cri de cœur là. Ils ont besoin de retourner. Mais nos autorités font la sourde oreille. C'est pas bon. Ayiwa, ayiwa. Donc, moi, je n'en veux pas à ces pays-là. C'est pas propre seulement aux pays maghrébins. Ça, c'est le sort même de l'Africain. Ayiwa, ayiwa, Basaro, k'a kuncɛ. Et ça, k'a kuncɛ, il faut comprendre que Tunisie est cas particulier. Voilà pourquoi a bɛ mɔgɔ alerter. Parce que Mali ni Tunisie intégré len don ɲɔgɔn na kojugu. Et la preuve, ala visa tɛ ta Malien fɛ ka taa Tunisie. N'i sera, i bɛ carte séjour de ɲini. Pour ceux qui veulent résider ka kalan ni fɛnw, i bɛ carte séjour de ɲini. Je crois qu'hali bɛ ka minɛni minnu kɛ, ni carte séjour tɛ mɔgɔ minnu bolo, gɛlɛya donnen don sɔrɔli la kuma dɔw la, u b'olu de minɛ k'u rafler. Mais n'i minɛna, ni carte séjour b'i bolo, u b'i relâcher parce que u ye étudiant yɛrɛ ta dɔ fɔ ye qui avait été raflé. Et mais carte de séjour ni fɛn taara présente, u y'a bila. Il faut aujourd'hui saluer la communauté malienne qui vit en Tunisie parce qu'ils sont arrivés ka structure bila en place pour alerter. Ni mɔgɔ fɛn fɛn raflé la qui est malien, il y a des mécanismes pour remonter l'information aussi rapidement que possible pour que disposition se ka ta ni a ka carte b'a bolo pour qu'il puisse être relâché, ka avocat ta pour qu'il puisse défendre ces personnes là. Maintenant, ceux qui ne sont pas en règle, comme ça a été dit, il faudra que l'État continue à s'investir pour que Malien minnu n'u bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ, u ka se ka lafiya, ni minnu bɛ fɛ ka segin ka na, u ka segin ka na u ka jamana kɔnɔ. Mais en tout cas, c'est triste que dans ce pays ou dans ce monde encore, k'a fɔ ko diɲɛ fan dɔ bɛ yen, mɔgɔ bɛ gɛlɛya sɔrɔ parce qu'il bɛ fɛ ka taa yen dɔrɔn quoi. I ka gɔrɔni dɔrɔn kɛ quoi, Isa. Carte de séjour ko kuma min bɛ ka fɔ, étudiant ka fanfɛla la, c'est un faux débat. Et étudiant bɛ taga Tunisie, i bɛ se ka kalo 6 kɛ ka sɔrɔ i ma carte de séjour provisoire sɔrɔ. I bɛ se ka san 2 kɛ Tunisie ka sɔrɔ i ma carte de séjour définitive sɔrɔ. Donc étudiant minnu, an ka kɛ étudiant minnu taara année universitaire 2022 2023 kɔnɔ, parce que n b'a dɔn, j'ai vécu la situation, ni i bɛ i bɛ se ka nin wagati bɛ se ka sɔrɔ i m'i ka carte de séjour provisoire sɔrɔ. Kuma dɔ la, fo congé kɔnɔ, i segintɔ Mali la, i bɛ t'u la girin walasa i ka se k'a sɔrɔ. Mali ambassade yɛrɛ nɔ b'o la yen nɔ. O fana ma dɔn, a ko in ka gɛlɛn. A ko ka gɛlɛn. Dɔgɔkun nataw la, an bɛ segin ka na. Mais mɔgɔ o mɔgɔ, maliden fɛn fɛn bɛ yen nɔ, an ŋaniya ɲuman bɛ ka taa u bɛɛ lajɛlen ye ko gouvernement ye fɛnɛ ye fɛnkɛ bɔ, communiqué bɔ k'a yira ambassadeur tɔgɔ la k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ ka segin, o ka taa ambassade la ka segin ka na. Wagati mana calmer, aw bɛ segin ka taa aw nɔ la. An bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma ka sababu kɛ mɔgɔ caman b'a an su yen nɔ. Ni Ala ma basi kɛ, ntɛnɛn don, dɔgɔkun in kɔnɔ, an b'u dɔ sɔrɔ walasa ka témoignage ɲini Renouveau Matin kɔnɔna la. Min ye plateforme kura o sigiliko kuma, o tun bɛ maison de la presse la, jɛkulu caman faralen ɲɔgɔn kan, nka a ko labanna kiri ani wɔyɔ la ka sababu kɛ maison de la presse yɛrɛ ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a la. Ɲininkali fɔlɔ ye jumɛn ye fɔlɔ? Mun dɔnnen don plateforme min ni o kuma tun bɛ sen na, ka sababu kɛ confusion kɛra ko in na? Sori Ibrahim Jɔla, mɔgɔ caman taara n'a tɔgɔ ye ko Isa Kawu Jim de ka conférence, mais kɔfɛ a dɔnna k'a fɔ Isa Kawu Jim ka conférence tɛ, mais jɛkulu dɔ sigiliko kuma de kun don. I bɛ mun kalama jɛkulu in ko la? Merci, Kaba. D'abord, n'i ye ɲininka, n bɛ min kalama jɛkulu ko la, n y'a a mɛn k'a fɔ jɛkulu min farala ɲɔgɔn kan pour que ka plateforme nin k'a sigi sen kan, ka bolonɔbila kɛ, a bɛ taa jɛkulu 10 ani kɔ ɲɔgɔnna la, je crois bien, ni ma Ko fili. 11 kɔni. Ah, ok, d'accord, 11 na. U tun ye wele bila, mais an ye welewelekan min mɛn, a ye na an ka sigi, an ka fɔ kɛ ka bɛn ko la, o Issa Kaou Djim ka weleli ye. Hali ni mɔgɔ tɔw nana ka na fara kan, Issa Kaou Djim de ye weleli kɛ. Kaba, ni n bɛ n da don ko in na, n b'a daminɛ fɔlɔ yɔrɔ min yɛrɛ a kɛra, yɔrɔ min na. Maison de la presse. Maison de la presse. Semaine tɛmɛnen, i yɛrɛ da kun b'a kɔnɔ, walima nin semaine, i ko c'est un symbole de la liberté d'expression. O ye wulibali ye ka taa ka to o yɔrɔ tiɲɛ. Dans une démocratie, hali n'an bɛ transition kɔnɔ, a man kan, parce que yɔrɔ de don, a bɛ bɛɛ kuma di bɛɛ ma. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni i mako bɛ a la, condition remplie, a bɛ d'i ma. Ka to o ci walima ka tiɲɛni k'a kɔnɔ, A ma bɛn. a ma bɛn bi, a ma bɛn sini, et ça a été unanimement condamné par tout le monde, En ce moment. même les autorités. N'an bɔra o kɔnɔ, a ma kɛ kun fɛ dɛ. Weleli in ma kɛ kun fɛ, parce que a wagati la, CEDEAO ka ciden, n'o ye Goodluck Jonathan ye, a bɛ yan, a kun kan ka na, lamɛnniw kan ka kɛ a fɛ. Donc Issa Kaou Djim min ye ko in labɛn, problème ye Issa Kaou Djim de ye, Kaba. Justement, ce que les gens ignorent. Cogo di? Bura, i b'a dɔn, hɔrɔnya ye ko fila dɔrɔn pe: kumakan ani kɛwale. Pas plus tard qu'une année seulement, ce même Issa Kaou Djim qui a interpellé ou qui a appelé les gens, a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan de, ko a ye na ne ka candidat. Don tɛmɛnenw la, candidat fila tɛ ne bolo Assimi kɔ, un seul candidat, l'imperturbable patriote. Oui. Mais Hali ni a ka sariya min liberté bɛ yen. fana ye, a k'a fɔ kunun ko Non, n bɛna ko le imperturbable bi, Kaba, a ka j'arrive, liberté o ye o. j'arrive. Ne y'o de fɔ, n ko hɔrɔnya ye ko fila de, i kumakan ani kɛwale. Mɔgɔ b'i minɛ o de ma o. Issa Kaou Djim, on ne peut pas comprendre en une année, celui qui traitait Assimi comme l'imperturbable patriote, aujourd'hui, ale ka mɔgɔ wele k'a fɔ avant projet min, kuma min bɛ sen na, a y'a bila. Mais o t'a ka liberté An ye. ka taa élection na, Kaba, ni hɔrɔnya bɛ yen. Ah, mais o y'a ka Moi, liberté de ye o. Je le dis, je le dis, j'assume, Kaba, ni hɔrɔnya bɛ yen. An b'ale minɛ a kumakan a n'a ka kɛwale don tɛmɛnenw la. Ce même Issa Kaou Djim, ale de ye wele bila mɔgɔw ma Assemblée nationale bi, a kɔnɔminɛnw ka kɛ, ka kɔnɔminɛnw kɛ kɛnɛmaminɛnw ye. O ye accusation ye Sori. Oh, Kaba, O ye oh, moi, accusation ye. moi j'étais là-bas. N'a preuve J'étais t'i bolo. là-bas, Kaba. Moi j'étais là-bas. Issa Kaou Djim ye wele bila. O tuma Maliyɛnw Ko ayi, a ko ko ka taa assemblée minɛ. A ye wele bila ma, ne de da côté. J'assume ça. A kɛra Maliyɛn bɛɛ ɲɛna boulevard la. A ye taa assemblée la, a ye taa ORTM na. C'est grâce à ce même appel de Issa Kaou Djim aujourd'hui que CNT est au CICB. Donc, non, o ye weleli kɛ. Kaba, ne ye ko kelen de jateminɛ ko in na. Tu me permets. Tiɲɛni kɛra, c'est vrai, a ma ɲɛ hali dɔɔni. Mais minnu ye weleli kɛ, ni nana n'u ye bolo nɔ bila la, a mɔgɔ kelen ma jogin, Kaba. Kelen. A mɔgɔ kelen ma jogin. Filanan ye jumɛn ye? N'i ye jateminɛ kɛ la, lajɛ labɛnna ka ban pewu, bolonɔ ka bila la, tiɲɛni ka kɛ. An ye vidéo ye o, je n'étais pas. Mais bɛɛ bɔra, mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ a labɛn na, n'u ye bolo nɔ bila bila la, i tɛ mɔgɔ kelen ye k'a jogin na. Ayiwa, minɛ ma minɛ minɛ, Ami Baba, c'est vrai que n'i ye fɛn in lajɛ, i b'a ye k'a fɔ conférence bannen kɔ de action in kɛra. Mɔgɔw kɔni dutera fɛn caman na, question caman bɛ yen nɔ, hali n'o y'a sɔrɔ unanimement bɛɛ y'a condamné, waleya min kɛra k'a ma ɲɛ. Non, o bɛ condamné. Moi, je ne kɔni tun tɛ yen nɔ. Mais Ne yɛrɛ tun tɛ yen. Ne ka mɔgɔw tun bɛ yen nɔ. D'ailleurs, an tun bɛ ka fɛn yɛrɛ kɛ en direct. Figaro page. Figaro page sanfɛ. A bɔra k'a fɔ sisan, Issa Kaba ye document dɔ de bɔ. Issa Kaou Djim. Issa Kaou Djim. A ye document dɔ de bɔ k'a fɔ ko mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ le lundi à la maison de la presse. Mais k'a bɔ a da la, il était sur ma propre radio. Parce que fɛn dɔ bɛ yen nɔ, mɔgɔw taara maison de la presse kari parce que Issa Kaou Djim tun bɛ ka kuma. O tun bɛ se ka kɛ ne ka radio la o. A bɛ se ka kɛ ni Issa Kaba bɛ kuma yan nɔ, dɔ bɛna a attaquer parce que C'est a vrai, kumana. c'est Ça, vrai. c'est des situations qu'il faut condamner. Hali n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ bugɔ, n'a donna yɔrɔ dɔ la, i b'a tigi to yen fɔlɔ. Et puis l'erreur, c'est quoi? Ni bi ni événement sugu kɛ, il n'y avait pas de sécurité d'après mes informations. Parce que ni bi aujourd'hui, ni bi fɛn fɛn kɛ, il faut au moins avoir. Mais o ye jɔn nɔ ye? O ye maison de la presse nɔ ye, organisateur nɔ ye? Mɔgɔ si tɛ miiri ko dɔ de bɛ taa don maison de la presse la ka yɔrɔ kari, parce que on n'a jamais vu ça pratiquement. Une fois a delila ka kɛ troisième arrondissement, mɔgɔw taara gaz ci yen nɔ, o delila ka kɛ un moment. Ne y'o de fɔ, n ye sɛbɛnni kɛ n ka statut kan, n ko si les autorités ne voulaient pas que Issa Kaba Issa Kaou Djim. Issa Kaou Djim ani Ani bɛɛ u ka nin conférence kɛ, on pouvait barricader la Maison de la Presse. C'est-à-dire, hali n'a fɔra ko dictature don. Donc e bɛ k'a soupçonner ko autorité yɛrɛ de nɔ don. Non, n ko n'u tun bɛ, n'u tun tɛ fɛ a ka kuma, cela veut dire que moi, je ne vois pas la main des autorités dans ça. Ɔ, jɛlen don. O ye ne hakilina de. Mais ce qui est sûr, tu pouvais solliciter la police, tu pouvais solliciter même des gens minnu bɛ sécurité assurée en tant que tel. Mais question essentielle ye min ye maintenant, jɔnniw don? Non, ne tɛ se k'o dɔn, parce que des images sont sorties. N ko mɔgɔw mɔgɔw bɛ ka ye o, des gens sont en train d'être identifiés pour l'instant. Ne tɛ se k'o fɔ parce que je n'étais pas là-bas. Maison de la Presse yɛrɛ bɔ communiqué kɛ. Mais ce que moi je condamne, je pense qu'à kɛra a kɛra Sori la ma mɛn o, pendant la lutte du M5, Sori taara événement na Monument de l'Indépendance la, u tun bɛna Sori bugɔ. Pourquoi? Parce que a bɛ analyse minnu kɛ, peut-être mɔgɔw ma jɛn n'a ye. Ça, c'est la liberté d'expression. Ka taa ka baara kɛ, ça, c'est une chose, mais ka analyse kɛ, ça, c'est une autre chose. E bɛ se ka ne bila baara dɔ la, ne b'a kɛ, mais n'a fɔra ko ne kɛ hakilina di, c'est mon analyse. Donc o man kan ka kɛ problème. Oui, a taara don min n'u tun bɛ fɛ k'a bugɔ, radio de tun y'a bila ka taa k'a ka taa direct kɛ. C'est des choses à dénoncer, on a condamné ça. Donc c'est la même chose, ce que Issa Kaba a dit, c'est son plein droit. Issa Kaou Djim. Issa Kaou Djim. Issa Kaou Djim, i b'a kɛ tɔn, i ko i tɔgɔ de ka di ne ye quoi. C'est-à-dire, n'a sɔrɔ Issa Kaou Djim a fait des choses qui ne sont pas correctes, a kelen tɛ o. Les Pullo qui sont là-dedans là, ils ne sont pas n'importe qui. Bɛɛ b'a dɔn ko les Kaou Djim ont voulu soutenir Pullo pendant les élections législatives min tiɲɛna. Il y a déjà des relations entre eux, mais Pullo ne les a pas suivis quand il y a eu la lutte du M5. Ali b'a sɔn da la ouvertement. Donc, mais kuma dɔ la, quand je vois Kaou Djim avec la CMAS aujourd'hui, ça montre qu'il y a tout un ensemble, il y a toute une révolte qui est en train de, comment on appelle ça, de se mettre en place contre la méthode, parce que vous voyez comment k'a fɔ a kana kɛ. Maintenant, mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan, mais ka taa yɔrɔ ci, ça, je pense que c'est à condamner. Maintenant, il faut dénoncer ça par la force. Je pense que j'ai dit ça à l'autre jour là, Youssouf. Basara Aïdara, analyse fɔlɔ. D'accord. Et je crois que le mouvement tɔgɔ ko appel du 20 février. I n'a fɔ M5 ɲɔgɔn na, appel di ko appel du 20 février, objectif kun ye, je crois, dans un premier temps, ko révision constitutionnelle min ni o baaraw bɛ sen na, ko ka o baaraw jɔ. Mais il faudra que les gens comprennent ça: ce n'est pas parce que kunu ne tun bɛ nin position na ko bi je n'ai pas le droit au fait ka yɛlɛma. N'an y'o kɛ, chacun doit réfléchir un peu à son passé. Surtout politique la. Surtout parce que an bɛ wagati dɔ la, an ye fɛn dɔ, fanga dɔ dɛmɛ. Mais est ce que o ye ko ɲuman ye? An kan ka bɔ de kɔnɔ, o de tɛ hɔrɔnya yɛrɛ ye. Non, Issa. Non. Kunu cɛ ni bi cɛ tɛ kelen ye. Les gens doivent aussi comprendre ça. Moi, je peux décider bi ka tugu e kɔ. Je me rends compte que an ka chemin fɛ, Issa, ko i bɛ ka baara dɔ kɛ, fili b'a kɔnɔ, n bɛ bɔ i kɔ. Mɔgɔ dɔ i bɛ ka soutenir fo ka taa s'a binni ma. Transition daminɛ, o tila ka transition soutenir fo a ko soutenir. Olu de bɛ wele ko incohérent ou bien? Ka tila ka bɔ o transition bandaw soutenir na ka taa se fo binni ma, ka tila ka Assimi soutenir bi, olu de bɛ fini fara Assimi nɔfɛ bi tuguni. O cohérence fɛnɛ bɛ min, Issa? Voilà aussi la question. La question, c'est des questions de choix. Et chaque individu, mɔgɔ o mɔgɔ, ni quand tu es mature, majeur, tu as le libre choix, tu as le libre choix, Issa, waati min ka di, c'est aux gens de te juger. Surtout que kɛlɛ politique mɔgɔ de don. Politique mɔgɔ bɛ jouer yɔrɔ jumɛn, Issa? C'est dans l'urne. Urne kɔnɔna de politique bɛ jouer. Si les gens, la population pense ou ces militants pensent qu'il n'est pas cohérent, olu de bɛ taa urne kɔnɔ k'a yira ko Kaou Djim bɛ ka min fɔ, an t'a fɛ. Oui, Basaro, ni da bɔra la, tu n'es pas cohérent. Ni da bɔra la, a da tun b'a la wagati min na, il n'a pas raisonné comme ça. A ko même si la charte interdit à ce que Assimi se présente, ko charte, a bɛ ka min fɔ, a bɛ ka min fɔ, droit b'a bolo, droit b'a bolo. Non, mais c'est aujourd'hui, a da bɔra la. IBK fɛ. A da bɔra la. Sini k'i ban IBK la, o droit b'a bolo, a bɛ k'o de fɔ. Non, mais o de man kan, o tɛ hɔrɔnya ye o. Ɔ, mais ayi, e de fɛ o tɛ hɔrɔnya ye. Comment tu peux empêcher quelqu'un de s'exprimer? On n'est pas en dictature, souris. Tu veux dire que parce que ne nin kɛ bi, ne man ka b'o la parce que ne place falenna. Ce n'est pas normal. N'o de f'i ye sa, i b'a dɔn, sur le problème, on est an bɛ politique kɛnɛ de kan. Et politique kɛnɛ na, sanction bɛ bɔ jɔn la? Bɔ électeur de yɔrɔ. Pas un pouvoir politique ou un, pas un pouvoir public, mais un autre pouvoir politique. Hɔrɔnya, an ka société hɔrɔnya jɔyɔrɔ ye jumɛn ye? Ni tigiw bɛ exemple jumɛn di denmisɛnninw ma? Ɲininkali b'o yɔrɔ de. Voilà pourquoi j'ai parlé de sanctions politiques. Aux sanctions politiques bɛ bɔ urne de kɔnɔ. Quand les électeurs commencent à sanctionner les leaders politiques par rapport à leurs incohérences, ils vont bɛ bɔ incohérence la ka bila droit chemin de kan. C'est aussi simple ça comme bonjour. C'est parce que n'i y'o tɛgɛrɛ fɔ bi, mɔgɔ bɛ tugu o de ka taa tɛgɛrɛ fɔ. Issa, o de ye problème ye. Bi n'u bɛ fanga nɔfɛ, n'u ye tɛgɛrɛ fɔ, Mɔgɔ bɛ tugu ka tɛgɛrɛ fɔ. N'u taara opposition na, dɔw fana bɛ tugu ka tɛgɛrɛ fɔ Isa. Donc voilà pourquoi ils se disent que ils sont aimés, ils sont avec la population. Ko gɛlɛya bɛ wɔrɔ nɔfɛ, mais que électeurs, politiquement, k'u sanctionner, u bɛ sanctionner yɔrɔ jumɛn? Urne kɔnɔna, mais pas les empêchant de s'exprimer. Ça, c'est moi, ma façon de voir les choses. Mais sauf que Isa, i b'a dɔn ko in dangerosité ye jumɛn ye? C'est an bɛ ko bɛ banaliser de. Nin baara ma daminɛ depuis bi o, et on n'est pas encore arrivé, c'est-à-dire a gɛlɛya yɔrɔ la. Ni phase fɔlɔ de ye fɔlɔ. Mais est-ce que ni mɔgɔw lasiranna fɛnɛ, ni a tɛ mɔgɔw éviter, e bɛ ka nin min fɔ tantɔ, ka fɛn bɛɛ banaliser, est-ce que a Isa, ka mɔgɔw lasiran cogo Ka mɔgɔw lasiran. Cogo di? Incohérence, incohérent. Ka mɔgɔw lasiran pour k'u bali k'u hakilinata fɔ, k'u bali ka t'u hakilinata défend wa? Ni Je pose la question. Ni hakilinata ye hakilinata kolon ye. Non, Isa de bolo, kolon don. Min bɛ k'a kɛ, n'o taara, o kolon don. Minnu bɛ ka soutenir bi, n'u bɛ ka Assimi soutenir, Isa, olu bolo kolon don wa? Ni e bɛ ka kuma bi bi, an bɛ se Assimi ma bi. Ayi. Il a fallu que dɔw de ka kɛlɛ kɛ pour que i bɛ kɛ ka bin. O olu ye bɛ ka soutenir fo ka taa s'a bin don ma. U bɛ ka Assimi soutenir, u bɛ ka guloki fara Assimi nɔfɛ bi. I bɛ Isa, o cohérence bɛ min? Cohérence tɛ o. U bɛna fɔ parce que bi jamana ɲɛra falenna, la souveraineté est retrouvée, an b'o kɛlɛ la, mais parce qu'ils ont quelque chose juste, c'est-à-dire élément dɔ b'u bolo bi qui les permet de changer au fait de soutien. Issa Kaou Djim aussi, Issa Kaou Djim aussi a un élément pour changer de soutien. Mais c'est il faut comment ça. Il faudra que les gens comprennent que on n'est pas encore arrivé au bout de cette situation. À Madame Nebi, on se rappelle que un terilaka dɔ don, a ka mobili de la ka saccagé yan. Je peux dire, faut même ni plainte parce que a ma mɔgɔ minɛ nin ko ye. Issa, les gens ont été empêchés de, moi vous empêcher, mais ou la Dicko, comme on dit là, quand elle a dit dans son discours, mi président des Nations Unies, là, ici on empêche les gens de s'exprimer. Elle dit ça, la semaine qui a suivi, u bɛ taa ka taa meeting, mɔgɔw bɛ taa u yɛrɛ kura ka da la fo ka taa MINUSMA yɔrɔ la pour que ko k'a bɔ k'a di mɔgɔw ma. Sur quelle base? Ale yɛrɛ kɔ discours la ko jamana in kɔnɔ, ko on est en train d'empêcher les gens de s'exprimer. Donc on est en train de dire au monde que min fɔra, o waleyara. De la même manière, Issa Kaou Djim veut aller s'exprimer, appelle là, on l'empêche pratiquement. Ok, mais Ce que je voudrais ajouter, Kaba, thème fila dɔrɔn pe de tun bɛ Kaou Djim ka, a sabanan ye plateforme signature ye. Thème fila de débattura bien avant la conférence de Kaou Djim. Mɔgɔ wɛrɛw tun bɛ palais de la avec les mêmes thèmes. C'était pas le même jour. Samedi, samedi, samedi. Il n'y a pas eu de problème. C'était pas le même jour. C'était pas le même jour. Non, le lendemain. C'est-à-dire donc, avant que Kaou Djim ta ka kɛ, o don min dar'o kan, mɔgɔ kelen tun bɛ palais la, o mɔgɔ jɛkulu tun bɛ palais la. Kelen tɛ, parti de lancement. Non, non. Parti Lumière. Donc il est parti, non, pardon. Donc le parrain est Donc il est parti de lancement ye. U ye mɔgɔ dɔw wele, u ye mɔgɔ dɔw wele. Parti de lancement. A bɛɛ tun ye thème kelen de ye. Parti de lancement. Kaba, tu sais pourquoi a bɛ ka fɔ révision constitutionnelle min bɛ senna ka bila? C'est-à-dire, ceux qui font le, comment on appelle, les mercenaires en politique là, c'est-à-dire parti, i bɛ élu parti dɔ la, i bɛ taa assemblée la, ni i n'o o ma bɛn, c'est-à-dire transhumance politique, exactement. Donc i bɛ bɔ yen. Tu sais que c'est des difficultés qu'on a rencontrées même dans le code électoral, n'an b'a fɛ yɛlɛmaw ka don a la. Donc ni o kɛwalew bɛ ka kɛ, o jogo bɛ e la. Mais aw b'o o furakɛ ni sariya de ye wa, o bɛ furakɛ ni violence de ye? Problème yɔrɔ min na, l'heure est très grave, hein, parce que Kaba, n bɛ min f'i ɲɛna, nous devons faire l'union sacrée autour du Mali. Wallahi, ni conférence de presse in, u ka mission yɛrɛ, u ma fɔ. Ayiwa, ayiwa, n bɛna i ma, Yusuf. N bɛ fɛ ka fɛn fɔlɔ min fɔ, o ye Basaro, a kana kɛlɛ tigɛ n kɔrɔkɛ la, parce que n'a b'a fɔ ko n'a b'a fɔ ko dɔw bɛ IBK kɔ, u bɛ bɔ kɔ, bandaw kɔ, bon, o ye tiɲɛ. Donc a ye kuma bɛɛ bɛn IBK kɔ, a ye kuma bɛɛ bɛn ATT kɔ. Non, dɔw ye M5 kɛlɛ kɛ. IBK fɛnɛ, a ye dɔw datugu yan san 5, ne y'a kɛlɛ kɛ yan san 5. On est d'accord, mais Ayisa, ne ka M5 suivre ma, e de bɛ ka, i bɛ ka ni kɔrɔkɛ bila ɲɔgɔn na. O ye tiɲɛ ye. Bon, mais ni kɔrɔkɛ bila. Voilà, Basaro, voilà, sabali o la. O kɔrɔ, à un moment donné, Isa, an bɛɛ yɛlɛmani min bɛ ka accuser, Kaou Djim bɛ ka accuser ni fɛn min ye bi, a bɛ se ka an bɛɛ sɔrɔ don dɔ la. Tant que i bɛ kuma, don dɔ la i bɛ fɛn dɔ fɔ, sini i b'a ye k'a fɔ réalité bɛ se ka falen. I rattraper. Voilà, mais ne ka problème tɛ Kaou Djim ye quoi. Jɔnni de taara ko in kɛ wa? Ko in kɛra kuma jumɛn? N'i y'a jateminɛ, point de presse de kun don. Point de presse in fana kɛra fo ka taa ban. Ko an ka o tiɲɛ nin fɔ. A kɛra événement bannen de, nin kɛra mun na? Ni n'a sɔrɔ mɔgɔw tun bɛ fɛ de ka Kaou Djim bali de k'a kɛ, n'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔw tun bɛ fɛ ka Kaou Djim bali k'a kɛ, mun na u ma mɔgɔw bali ka don salle kɔnɔ? An y'a ye yan nɔ, n ko mɔgɔw balila M5. I bɛ fɛ ka mun de fɔ? Le 10, le 11, le 12 juillet 2020, mun kɛra? U ye mɔgɔw bali ka don CMAS yɛrɛ cour kɔnɔ pewu. Anw tun bɛ a don. Donc n'u bɛ fɛ ka mɔgɔw bali, u bɛ mɔgɔ bali cogo bɛ jamana bolo. O de y'a to k'a fɔ liberté d'expression, Basaro bɛ fɛ ka mɔgɔw tali MINUSMA la ka to. N bɛ question kelen ɲininkali k'i la. E ka soupçon ye mun ye ko kolabɛnjɛkulu yɛrɛ de ye nin organiser, auto organisation de don ka na u yɛrɛ ka événement tiɲɛ u tilalen kɔ? E bɛ fɛ k'o de fɔ, parce que o kuma bɛ mɔgɔ dɔw la. Ma ma o fana fɔ, ma o fana fɔ, mais n'i ye ko jateminɛ. Ayi dɛ, ne ye ɲininkalikɛla de ye. Ayi dɛ, m'o fana fɔ, mais n'i ye ko jateminɛ, i b'a ye k'a fɔ ko ko in cɛ ka ɲi kojugu. Wa n kɔrɔkɛ y'a fɔ ko vidéo bɛ yen nɔ, mais vidéo minnu bɛ yen nɔ, an ɲɛ b'a la k'a fɔ parti fila de bɛ ka ɲɔgɔn bon. Nin fana de ye kuma tiɲɛ o. Mais o tuma na, juma ye Issa Kaou Djim ka mɔgɔ, jɔnni bɛ k'u défend, jɔnni bɛ ka attaque kɛ vidéo la, i tɛ se k'o dɔn. I mana mɔgɔ mɔgɔ minɛ, n'o k'i ma dun k'ale kun nana Issa Kaou Djim de kama, k'ale kun bɛ ka dɔ ninnu de bon, i b'a dɔn, i tɛ se k'a fɔ, parce que violence bɔra fan bɛɛ fɛ. An y'a ye, présidium yɛrɛ mɔgɔ dɔ wulila ka tɛgɛ kɛ denmisɛnnin dɔ tulo kɔrɔ, nka o bɛɛ bɛ vidéo ninnu na. O o tuma, jɔn ye violence kɛ réellement? Parce que il faut que nin fɛn minnu bɛ yen nɔ, an ka bɔ nin politique ko nin de kɔnɔ, k'a fɔ an bɛna tile se kuncɛ, k'a fɔ an bɛ récupération sugu dɔ kɛ, ou bien an bɛna hinɛ don mɔgɔw la. O tɛ kɛ nin ko la dɛ, parce que Kaou Djim ye kuma dɔ fɔ a ka interview kɔnɔ après, quand il dit que plainte ko ale to la parce que bɛɛ y'a ye, o tɛ tiɲɛ ye dɛ. Ko yan a ko apaisement, k'an ka taa apaisement. Apaisement tɛ yen. A bɛ taa événement bannen kɔ, a bɛ taa plainte porter. Il a surpris quand même les gens. Ah non, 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 c'est faux. A bɛ taa plainte don ou bien a bɛ maison de la presse dilan. C'est e fɛ ka ko in kan ka taa jusqu'au bout wa? Jusqu'au bout, parce que yɔrɔ de tiɲɛna, parce que an tɛ Kaou Djim dɔn koyi. E Issa Kaba, ni e taara chaise louer k'i bɛ n'i ka kɔɲɔ kɛ, ni chaise karila, mɔgɔ nan'i attaquer o, mɔgɔ nana fɛn o fɛn kɛ o, e de bɛ chaise. Ayi dɛ, mais minimum ye maison de la presse fana kan ka au moins sécurité dɔ k'a ka yɔrɔ la, min bɛ mɔgɔ minnu bɛna ka na location wari sara, k'olu olu sécuriser. Ça, c'est la moindre des choses quand même. Ayi, non, non, non. Ça, c'est les organisateurs. Ouais. Aïssa. Non, non, minnu bɛ cérémonie organiser, olu de bɛ taa sécurité. Olu de bɛ imaginer que sécurité foyi tɛ maison de la presse quand même. Aïssa, Kaba, i ye ministre ye. Minnu bɛ cérémonie organiser, organisateurs de bɛ taa. Normalement, mais i ye ministre ye, et min ye ministre de la communication, a ko ko a bɛna ministre ɲɔgɔnw démarcher, n'o ye surtout sécurité, u ka fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bila maison de la presse ka bolo kan pour que a ka se ka yɔrɔ kɔlɔsi. Mais n'i y'a jateminɛ, maison de la presse ma deli ka attaquer tan fɔlɔ, ka fɔ mɔgɔw ka bɔ kɛnɛma ten, mɔgɔ gansanw, mɔgɔ minnu dɔnnen tɛ, ka na don maison de la presse kɔnɔ, surtout conférence bannen. C'est trop beau pour être. Ne ka interrogation ye mun de ye? Ne ka interrogation ye mun ye? Kaou Djim fɔlɔ de bɛ ɲininka ni mɔgɔ ninnu ye jɔn ye, parce que ale de y'u ye, ale n'a ka mɔgɔw, olu de y'u ye, donc olu de bɛ ɲininka. Basaro y'a fɔ ko mɔgɔ minnu taara fɛn da la, MINUSMA da la, olu taara ni ŋaniya dɔ de ye wa, u yera o, à visage découvert, u yera o, olu yera o. Mais nin dun, jɔn de taara kɛ? Il faut que an k'an yɛrɛ ɲininka o de la. C'est pour donner ka an ka nin kɛ walasa a ka fɔ ko wala ko tiɲɛ yɛrɛ la, fɛn bɛ ka fɔ Mali ma, tiɲɛ yɛrɛ de don, liberté d'expression ti yan, nin ti yan, nin ti yan, nin ti yan, nin ye walasa k'o de la ni Goodluck ka visite ye. Donc pour moi, et Kaou Djim de bɛ ɲininka, ale de ye demande kɛ k'a fɔ ko a bɛna ale point de presse kɛ, ale de bɛ ɲininka mun de kɛra. N'a ma se ka expliquer, dommage minnu kɛra, a k'o de réparer. C'est vrai que Kaou Djim, après incident bannen kɔ, Kaou Djim ko k'a tɛ fɛ k'a ka kɛ événement ba ye, ko k'a to ten tɔ, o fana bɛ soupçon bonya dɛ. Ça, voilà pourquoi la justice est encore interpellée, c'est-à-dire tuguni an bɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw wele quoi. Jusqu'ici, hakɛ, jusqu'ici an ma a mɛn ko procureur ye. C'est encore pourquoi j'ai dit an bɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw wele. Issa, moi je me rappelle que ni jamana in kɔnɔ, mɔgɔ dɔw, rappeur dɔw nana k'u don kaso la k'u ye kɛlɛ kɛ réseaux sociaux sanfɛ. Awɔ, a kɛra. U ye kɛlɛ kɛ, a vidéo partage réseaux sanfɛ. Oui oui. Ni scène koba de kɛra. Donc ni koba kɛra, il n'a pas, Kaou Djim n'a pas besoin ka taa plainte kɛ, Issa, pour que la justice, ne ka faamuya la dɛ, n tɛ kiiritigɛla ye, mais ne ka faamuya la, Kaou Djim n'a pas besoin k'a bɛ taa comment on appelle, plainte kɛ pour que kiiri mécanisme bɛ se ka dayɛlɛ. Le procureur peut s'auto, ne ka faamuya la, s'auto-saisir, parce que dommage kɛra, tiɲɛniw kɛra, a fɔra ko mɔgɔw banana, Issa, pour toutes ces raisons, et puis symbole min don, pour toutes ces raisons, Issa, ne ka faamuya la bi, la justice devrait se saisir. Ka mɔgɔ fɔlɔ mɛ interpeller, ça c'est les organisateurs, on est d'accord là-dessus. Ils doivent donner, c'est-à-dire kan ka wele fɔlɔ, n'o ye Kaou Djim ye, parce que je crois que communiqué na, c'est lui qui est signateur. Donc a bɛ wele K'a ɲininka a kɛra cogo di, a bɛ jumɛn ni jumɛn kalama a la, minnu n'o olu ɲɛdaw Vidéo la. Retrouvera vidéo la, ils doivent être interpellés. Moi, je Issa, il faut comprendre que on ne dit pas l'État, parce que État ka bon, mais il y avait mauvaise foi maintenant, parce que mɔgɔ dɔw fɛnɛ nana, Issa, ka na vuvuzela de fɔ kɛnɛ in kan. O fɛnɛ ka fɔ, est ce que kɛnɛ ye vuvuzela fɔ yɔrɔ ye wa? Ayi. Basi mun b'u bolo, est ce que basi mun b'u bolo, n'u y'o yira, est ce que ça avait un rapport avec a don baara min bɛ ka kɛ wa? Non plus. Olu bɔra min? Jɔn de y'u ci? Nin bɛɛ ye ɲininkali Nin ye. bɛɛ ye ɲininkali ye. Kiri dɔrɔn de bɛ se ka Kiri minnu dɔrɔn de bɛ jatigɛ. Se ka minnu jaratigɛ. Et aujourd'hui, atout min bɛ yen, c'est que il y avait énormément de médias, médias caman tun bɛ kɛnɛ in kan. Normalement, bi a bɛ ɲini média fɛn fɛn bɛ yen, aw bɛɛ ka na n'aw ka support ye. Non mais Issa, c'est normal, ça doit se faire comme ça pour exploitation des images. Ayiwa, an bɛ se a suite, e ɲɛ b'a la cogo di? Mun kan ka kɛ? La suite, je pense que, comme on a dit là, Issa Kaou Djim ko k'a ko bila ten Non, k'ale jɛra. Issa Kaou Djim, monsieur Kofo, mais c'est pas ça la procédure. Il n'est pas obligé de faire une plainte. Mais la maison de la presse, là, c'est l'argent public de l'État. Donc, automatiquement, soit la maison de la presse même porte plainte, ou bien le procureur même s'autosaisit. Basaro y'a fɔ cogo min. Ça doit même pas être parce qu'on a banalisé. A bɔra ko mun fɔ, minnu taara MINUSMA da la, ils ont dit ce qu'ils ont l'intention de faire. Jɔn de wɛrɛ la? Mɔgɔ si ma wele. Donc, ne bɛ k'a fɔ cogo min, tu sais, aujourd'hui, an bɛ yɔrɔ min sisan, an bɛ kuma fɛn fɛn fɔ, a ka di dɔw ye, a man di dɔw ye. Youssouf ta bɛ ten, ne ta bɛ ten. Si un jour des gens viennent ka taa makɔnɔ da la, ka ko wɛrɛ kɛ yan nɔ, je pense que ça va être très compliqué. Même les radios, les télés, chacun doit avoir sa propre sécurité parce que l'État ne peut pas assurer. Même en Europe, depuis qu'il y a eu l'attaque de Charlie de Charlie Hebdo, tous les médias sont sécurisés. Parce que o de don, dɔw bɛ kuma soit tu défends le pouvoir a man di dɔw ye, soit tu défends, donc Ala ka bɛɛ kisi. La suite, ça ne doit pas rester comme ça, parce que a y'a fɔ cogo min, a ma deli ka kɛ. Nous, on condamne fermement ça. La maison de la presse, on va tranquillement en tant que journaliste, souvent on s'assoit en cause, il n'y a pas de policiers. Mais minnu b'u ko événement organisé, d'habitude, souvent dɔw bɛ taa ni policiers ye o. Si ni ministre bɛ yen nɔ don o don, tu vas voir qu'il y a des policiers. Pourquoi? Parce que c'est une personnalité publique. Donc les Kaou Djim, je pense que c'est l'erreur qu'ils ont commise, parce que olu hakili la nin ko kun tɛ se ka kɛ. Désormais, mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ taa maison de la presse la, i b'i janto. Ayi, Sori Ibrahim Diallo. Tu parles de la suite, non? Oui. Très bien ça. La suite, la maison de presse, De la presse, de la presse n'a pas besoin de prendre des agents de sécurité. On a tout le temps, depuis maison de presse ka jɔ don min, nous avons été Mais aisément. ni ɲɔgɔnna incident Kaba, bɛ kɛ j'arrive, yɔrɔ o justement, yɔrɔ. c'est là il s'agit. N bɛna o yɔrɔ de la o. Maison de la presse, an bɛ taa, an bɛ tilen. Maa si, personne n'a été agressé. Et aujourd'hui, dire que la liberté d'expression est prise en otage, Kaba, a bɛ Mali kɔnɔ yan. Réseau bɛ yen, Facebook kan, Mali kɔnɔ yan, u bɛ tilen ka dɔgɔyama min kɛ, ka burujali min kɛ, u ma deli ka agresser jamais. U ka organe ma deli ka agresser. O baden bɛ yan. Maintenant, dire qu'il faut aller à l'apaisement, pas question. Notre symbole, qui est la liberté d'expression, la maison de la presse, a été saccagée. Ça serait réparé. Kaou Djim de b'a dilan. Non, Ayi, sorry. non, Kaba. Ayi, Ale de ye weleli kɛ o. Victime de don. Ne bɛ nalen o, Kaou Djim ne tɛ bɛ nalen. victime ye wa? Ne bɛ nalen, Kaou Djim de b'a dilan. Maison de la presse b'a fɔ mɔgɔ min ye, e min ye demande kɛ, ni tiɲɛni kɛra, e de b'a dilan. Maintenant, Il faut vérifier la les caisse. Blessés doivent porter plainte. Kaou Djim doit porter plainte. N'o de ma kɛ k'a fɔ ko aller à l'apaisement, o de b'a jira k'a bɛ dɔ kalama min kɛra la. Mais C'est Issa, ça, justement. Issa, kojugu kojugu kɛlen ka ban ko allons en O tɛ kɛ. l'apaisement. Déjà, o tɛ blessé. Ko E de mɔgɔ kɛra. wele olu blessé la. An ka ɲɔgɔn lamɛn kɛ. Awɔ, mais Issa, an y'a ye a ma mɛn de maison de la presse ɲɛda falenna k'a kɛ tan tɔ. Il ne faut pas que mɔgɔw nin de ka kɛ sababu ye mɔgɔw k'u degi don o don u bɛna kojugu kɛ an na k'a fɔ ko parce que kojugu kɛra maison de la presse de la. Ni Kaou Djim ko k'an k'a to ten k'ale yafara, o kɔrɔ sisan jɔn kojugu tɔ tora min? A tɔ bɛ maison de la presse de la. E mɔgɔ minnu taara ka taga yɔrɔ ta, o de ye Kaou Djim ye minɛ. C'est lui qui a demandé. Ale de bɛ taga plainte porter. E delila ka yɔrɔ jumɛn ye fɔlɔ ko i bɛ yɔrɔ n'a sécurité di mɔgɔ ma ko loueli? N'i ye yɔrɔ louer, e de bɛna a sécuriser, e de bɛ, awɔ, i ka loueli t'an kɔnɔ. Ayi, kabi i bɛ don CICB kɔnɔ, sécurité bɛ yen nɔ. Gardiw i bɛ bɛ yen. da la o. Awɔ, mais ni ye yɔrɔ ta Mɔgɔ tɛ taa n'o ye o. Ayi sa, Gardiw ayi, si bɛ si yen. ni ye yɔrɔ ta ka sécurité ka CICB kɔnɔ. Ouais, i b'a sécurité renforcer, mais voilà, i b'a mais là, mais o de tɛ maison de la presse la. Ne bɛ k'o de f'i ɲɛna o. Maison de la presse, Studio Tamani bɛ yen. Studio Tamani, c'est sécurisé. Il y a des agents là-bas. Voilà. D'autres sans sécurité. Voilà. Mais Salle bɛ n'a yɔrɔ min, pas de mɔgɔ minnu bɛ policiers. événement ta. Pas de Olu de kan policiers. ka se Olu de kan ka sécurité. Au cas où, mais je pense, allons à l'apaisement. Ouais. Mɔgɔ dɔw ye marifa ta ka dɔw faga, ils ont tué des Maliens, mais ils sont ministres aujourd'hui. C'est l'apaisement. Ayiwa. Sorry, i bɛ sabali. Ayiwa, an ka taa ɲɛfɛ, an ka taa ɲɛfɛ. An y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔ, min ye premier ministre ale ka visite Gawo mara kɔnɔna la, o kun cɛra. Nka a kun cɛra, dɔw b'a fɔ ko en queue de poisson, k'a sababu kɛ tout simplement Burem ani Ansongo, o tun bɛ programme na, taa ma se ka kɛ yen nɔ. Yusuf b'a daminɛ la, munna premier ministre balila ka taa Burem ani Ansongo, k'a sɔrɔ premier ministre yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko yɔrɔ tɛ Mali kɔnɔ, Mali armée tɛ se ka mɔgɔ sɛnsɛn ka taa n'i ye yɔrɔ min? Bon, tout d'abord, premier ministre yɛrɛ ka kuma jateminɛ, a ma raison fɔ min y'a to tiɲɛ yɛrɛ la u ma se ka taga. Et quand même, a ka kuma kɔnɔ, raison sécuritaire, a b'o o bɔ a la k'a fɔ ko o tɛ. N'an Premier ministre ko tɛ yan. N'an y'a ka kuma jateminɛ, a b'a yira k'a fɔ ko dɔw b'a la k'a fɔ ko raison sécuritaire don. Ko gouverneur de Ayi, ko gouverneur de ko k'ale kana taa. Voilà, mais ko dɔw b'a la k'a fɔ raison sécuritaire don, o tɛ. Bon, gouverneur don k'a kana taa, mais a kana taa kun jumɛn na? De toutes les façons, an bɛ min bɔ nin ko kɔnɔna la, o de ye k'a fɔ quelque part ça va pas. Ça va. Parce que i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan, premier ministre ka kuma dɔ bɛ yen, il faut aller aussi sur le terrain. Premier ministre tɛ ala ye, jinɛ tɛ, et service des renseignements de bɛ a bolo, olu de kan ka k'u ka baara kɛ. Premier ministre tɛ se k'a to Bamakɔ k'a dɔn mun bɛ ka kɛ Gawo ni Ansongo frontière et ni ɲɔgɔn cɛ. Donc premier ministre ka nin tagali, a balili, a m'a kun fɔ, mais an ka jate la, an ka kunfin jate la, problème sécuritaire de don. Et problème sécuritaire min don, peut-être a décelé la voyage yɛrɛ kɔnɔna de la, parce que étape kun fɔra, étape minnu n'u tɛna se ka kɛ bilen. Mais o tɛna se ka kɛ mun na? An dun b'a dɔn k'a fɔ problème min bɛ Gawo yanfan ninnu fɛ nin wagati in na, ni an yɛrɛ tun bɛ premier ministre tagakunba kɛ, o ye o de ye ka wulikajɔ kɛ. Gawokaw ye demande laban minnu kɛ, an y'a ye wagati dɔw la Gawo dondaw olu tigɛra, an y'a ye mankanba kun wulila Gawo kɔnɔna la wagati la. An yɛrɛ delila ka na 7 sur 7 la ka na kuma a kan. An bolo, ni le premier responsable de l'exécutif n'a bɛ taga o yɔrɔ sugu la, a kan ka kɛ labɛnni min kɔnɔna la, an bolo o labɛnni bɛɛ lajɛlen de ma sigi sen kan. Et c'est le lieu pour moi de m'interroger à quoi servent nos services de renseignement. An ka service de renseignement minnu bɛ yen, n'olu kan ka wuli ka jɔ kɛ yanni premier ministre ka taa yɔrɔ la, yanni ministre yɛrɛ ka taa yɔrɔ la, ka se ka kɛ. Sinon Mali armée bɛ Ansongo, Mali armée bɛ Burem, mais Burem ni Gawo cɛ walima Ansongo ni Gawo cɛ, mun de bɛ yen nɔ? Il faut que an ka service de renseignement de ka se k'o baara kɛ cogoya min na, an ka se k'a dɔn mun de kɛra. Mais c'est vraiment dommage, c'est dommage k'a fɔ ko premier ministre ma se ka taa nin yɔrɔ ninnu na. Basara Hayidara. Isa, tant que ma bɔ déni de réalité kɔnɔ, déni de réalité, o ye jumɛn ye? Ka ban tiɲɛ ma, a ka gɛlɛn i ka fura sɔrɔ i ka bana dɔw la. Encore dans ce pays, i b'a sɔrɔ jamana minnu bɛ jɔyɔrɔba la, il te dit ouvertement, en tout cas médiaw kan, ko terrorisme tɛ Mali la. I b'a mɛn Mali faama ko terrorisme tɛ dɔw da, c'est ce que je dis, dɔw da ko banditisme transfrontalier de la. Or Mali kɔnɔ, i bɛ minnu reconnu don diɲɛ fan bɛɛ ko organisation terroriste, i b'u ka drapeau ye ka circuler an ka jamana fan dɔw la. Mɔgɔ dɔw y'u kale ka siɲɛ k'a fɔ ko n bɛ n yɛrɛ ye karisa ka kulu mɔgɔw fɛ, n'o ye terrorisme kulu ye. Mais au même moment, on refuse, an bɛ ban k'a fɔ ko terrorisme b'an ka jamana kɔnɔ. Isa, tant qu'an b'o la, il est difficile de pouvoir trouver solution adéquate ka sɔrɔ. Isa, et en termes de sécurité, anw bɛ labɛn de la, on n'est pas encore un pays sûr. Et diɲɛ fan bɛɛ, gɛlɛya min bɛ Mali kan, n'a bɛ a diɲɛ dugu o dugu la, Isa, jamana ɲɛmɔgɔw tɛ wuli ka taa o zone ninnu na u ka programme publier kɔfɛ. Ça ne se fait pas, Isa. Donc localité minnu kan ka visiter, o kun tɛ fɔ fɔlɔ. A bɛ don dugu de la. A dɔw la, i b'a sɔrɔ o jamana ɲɛmɔgɔw bɛ taa n'u sigira de bɔ bɛ k'a kalama, ou bien n'u bɛ yen de, a bɛ fɔ k'u bɛ yen. Isa, n bɛ misaliya fitinin dɔrɔn. Donc on a manqué de stratégie e bolo. Isa, n bɛ misaliya fitinin dɔrɔn d'i ma. Peut-être que les gens vont dire que parallèle ka jan. Nin dɔgɔkun in kɔnɔ, États-Unis, qui est l'une des, c'est-à-dire la première puissance militaire au monde, u ka président a bɔra k'a bɛ taa Pologne. Pologne. U y'a ɲininka ko est-ce que a bɛ taa Ukraine? A ko non, k'a tɛ se Ukraine. Sécurité mɔgɔw ko hali Ukraine ni Pologne frontière la, k'a tɛ taa yen. Mais image, yanni a ka taa Pologne, a ye séjour daminɛ yɔrɔ jumɛn? A y'a daminɛ Ukraine de. A yera Ukraine dugu kɔnɔ avec le président ukrainien, capitale là. Mais ça n'avait pas été annoncé par les services vrai. de sécurité, par la communication au fait de l'État politique. Donc e bolo Donc, e bolo ne bolo. Communication avant que départ de ma ɲa yɛrɛ. Exactement, an t'a communiqué. Normalement, an bɛ position min na bi, Isa, nin zone ninnu na, ni Mali autorité bɛ taa, u bɛ taa, u kan ka baara min kɛ, u b'o baaraw kɛ k'a sɔrɔ taa ni ka segin donnen don dugu la. Mais c'est U t'a dɔn dogolen don. Mɔgɔ min bɛ déplacement na, o ye politique ɲɛmɔgɔ de ye. Ale ka Isa, déplacement mais f'a ka médiatiser n'i y'a walasa ye bi mobilisation n'i y'a ka ye kɛ o. bi, an bɛ ka kuma bi, c'est parce que a y'a médiatiser. Zone fila yera kuma dugu in na minnu ma se ka visiter de. O n'a tun b'a fɛ yen k'a bɛ taa Ansongo, a bɛ taa Burɛmu, n'o Mais tun ma mais fɔ. jɔn Mais n'a ma fɔ, mobilisation bɛ Non, kɛ non. k'a kunbɛn cogo di? O tɛ, jɔn y'a An bɛ médiatiser? Labɛn sabati k'a Basaro. kunbɛn cogo di? Basaro, jɔn y'a médiatiser? Et président ka premier ministre ka voyage a communiqué, a plan a bɛɛ bɔra avant le jour du départ. Mais jɔn y'a bɔ? Non, jɔn y'a bɔ tɛ o. N'a dogora, jɔn de b'a dogo? Jɔn de b'a bɔ? Ne tɛ primature la o. Ne tɛ, moi je ne suis pas concepteur du programme, donc ne ko C'est jɔn vrai de y'a que bɔ? voyage ye sini ye bi, mɔgɔ caman tun b'a dɔn ko premier ministre kan ka A bɛ taa yɔrɔ min, yɔrɔ min, yɔrɔ min. Gafe min bɔra o la, o bɔra Gawo de. Mais a O bɔra de. Aïssa, o bɔra Gawo de. Ah. O ma bɔ Bamako. A ma bɔ. Issa, moi j'ai de la chance. A ma bɔ de yan. Premier ministre tatɔ sankɛ la san. O ye sankɛ mɔ ye. Moi, j'étais du voyage. Ne bɔra Bamako yan, n bɔra Bamako yan ka sɔrɔ n t'a dɔn k'an bɛ ka taa. A bɛ ka taa yɔrɔ min. Ka n kɔni b'a dɔn an bɛ ka taa Segu. Mais k'a fɔ an bɛ ka taa Sanni, je ne savais pas. Ok. Ko sɔgɔma an bɔtɔ. Ni ma kuma d'a ma, Voilà. ka sɔrɔ ka fɔ Oui, ne- Donc jɔn de ye itinéraire Exactement. labɔ? Non, Il faut mais que- ça, c'est sorti. Non, moi, ma question, c'est que c'est sorti. Ça a été rendu public. Tu ne peux pas le nier. C'est vrai. C'est ça le Mais a problème. bɔra min? Au fait, voilà Oh, des ɲininkaliw enquêtes, bɛ yen enquêtes nɔ. kan ka se ka minnu C'est des démontrer questions. K'a yira ko nin man ka bɔ. Isa, quand on est n'i bɛ jamana baara dɔ la, politique baara ye tiɲɛ, mais fɛn dɔw bɛ yen, a tɛ jamana yɛrɛ kuma fɛn. Au fait, l'échec là, a bɛ avant que le premier ministre défense tagara o pour aller remettre des drones. Oui. Drone bɔra ka tagali Ale kalama. bɛ kɛnɛ kan de, bɔ kɛra a kalama k'a fɔ k'a Voilà bɛ la yen. question. A ma taa drone di wa? An kana A taara. fɔ ɲɛna. Bɔ kɛra non. Kuma di yan. Ayiwa. Non, il a tout Donc, en tout cas, parle. Issa, je pense bien que quand on fait ces genres de voyages dans ces zones-là, ça doit rester discret et secret. Faut ka taa segin ni kɛ. Solution filɛ nin ye. Kaba, ko dɔ bɛ ka san sɔrɔ Mali kɔnɔ bi. Il est temps que an ka bɔ a kɔnɔ. O ye jumɛn ye? Un premier ministre est nommé par le président. Choguel est nommé par Assimi. I tɛ se ka kɛ Choguel Assimi kanubaga ye k'i bɛ Choguel buruja su fara tile kan. E bɛ fɛ ka mun fɔ? Kunnafonidilaw. E m'o kɛ wa? Non. Non, ne t'a. Ayi, ayi, an ka sori to yen. Ne ma kɛ, An ka ne ma sori kɛ. to yen, an ka sori to Je yen. continue très rapidement. An min bɛ ka kɛ bi, des gens pensent que k'u bɛ ka Assimi dɛmɛ. Su fara tile kan, u bɛ ka Choguel lagosi. Kaba, n bɛ min f'i ɲɛna. Bilahi, n tɛ Choguel a ka haramu. N ta n tile kelen ma tɛgɛ minɛ. Kuma tɛ Assimi ma. Mais n'an bɛ Mali ko la, an ka bɔ ko dɔ kɔnɔ. Fɛɛrɛ bɛɛ bɛ ka kɛ bi, hali kunnafonidila ka don u kan, fara farali ka jamana marabagaw k'u kɔ don ɲɔgɔn na. Un premier ministre est nommé par le chef An sɔn ko de la transition. Visite balili o Kaba, n'o o kuma. N bɛ nalen. Moi, je salue vraiment le courage et l'expérience professionnelle de la sécurité d'État et vraiment du commandant de zone de Gao. Parce que qui parle de la sécurité, olu de bɛ a kalama. Kaba, kuma dɔw b'an bolo, an b'a a walawala pour que a ka faamu. Pourquoi an bɛ ninnu fo? Le fait que tagali bɔra nin yɔrɔ fila la, ni Choguel kun tagara, min kun planifiera, Mali de tun bɛ malo, an bɛɛ tun bɛ malo. Olu de bɔra a kalama, la sécurité d'État, service de renseignement, ka taa se lakana kuma Gao, la région de Gao, a lakana bɛ mɔgɔ min yɛrɛ bolo, olu ka baara kɛlen résultat de y'a ye k'a fɔ il y a eu des gens qui ont été infiltrés avec des armes sophistiquées. Olu bɛɛ dun jama la, ils tirent à bout portant sur Choguel. O fɛɛrɛ bɛɛ di o, olu de démantelé la kaban. Ça non, n'i t'o dɔn, ne b'o f'i ɲɛna o, parce que e t'o dɔn. Olu de démantelé la kaban. Olu démantelé kɔfɛ, service de renseignement ani lakana bɛ min bolo Gawo, Mɔgɔ u minɛna. y'a ye k'a fɔ dunan dɔw donna, u ka plan ye min ye, c'est élimination physique de Choguel. Mɔgɔ minɛna wa? Mais mon frère, e ka Non, je pose juste une question. Continue ça. Ok. Mais mon frère, ne bɛ ka n bɛ ka min f'i ɲɛna Mais i bɛ ka aujourd'hui, kuma min o fɔ de qui est tun bɛ très o de tun grave. bɛ ka kɛ. Je termine I bɛ là. ka min fɔ Je qui est termine. très grave. Non, c'est très juste. Non. C'est l'état d'eau. Non, je dis c'est c'est juste. très grave parce C'est que- les preuves qui ont montré Et que sécurité d'État est baara kɛ, Non. service de renseignement est baara kɛ, Que je commandant ne nie de pas. zone, olu ye baara kɛ, parce que an kun lamolalen tɔ au regard Que de je tout ce que nous sommes en train de dire aujourd'hui, Que je de ne nous nie pas. glorifier, Que je nous avons ne nie des pas. radars, nous avons tout ce qu'il faut aujourd'hui pour détecter les renseignements. Sorry, je nie pas de la min fɔ, ma ba i ka fɔlen ma, mais je vais juste dire que, non, juste une minute. Laisse terminer. Non, une, non, kuma kelen dɔrɔn sa. Kuma kelen dɔrɔn, kuma kelen dɔrɔn. Non, kuma kelen dɔrɔn. S'il te plaît, laisse-moi terminer. Mɔgɔ minɛna wa? Ne bɛ nalen, ne bɛ nalen, u ka plan échouera. Mais min parce que k'u min kun b'u kɔnɔ, min kun b'u kɔnɔ, o de donna. O de dara délégation tulo. Mais n'a donna, a mana kɛ cogo cogo, mɔgɔ dɔw kan ka minɛ o sori. Le gouverneur, quand même, nalen o. Moi, je viens ça. Le gouverneur a eu toutes ces informations. Et il a été clair, Choguel. Gouverneur ye gafe min ci, kunnafoni ninnu di. A ma o de sababu la, a ma se ka taa. C'était clair, moi j'ai vu le communiqué du gouverneur. Min bɔra. Jumɛn? Le préfet, pardon. Le préfet de Gao. Ayi, Choguel yɛrɛ ko ko gouverneur de ye ɲɛmɔgɔ ye, ko ni gouverneur ko k'a ka taa. Voilà, justement. Ne ye papier ye. Papier min b'a jira k'a fɔ lakanabaliya fɛn dɔw bɛ yen minnu bɛ tɛgɛli don gori la. Stop Ansongo, stop Ansongo. Est-ce que bɛɛ m'o ye? Bɛɛ y'o ye o. Maintenant kaban o dama tɛ sa. U ye raison fɔ. O raison ninnu na. Des gens qui devaient s'exprimer. Olu sugantira ka bɔ Ansongo ni Buramu. U ni Choguel ye ɲɔgɔn ye Gao. U b'u fɛ la. Mais moi je pense qu'aujourd'hui, ni an bɛ Mali ko de nɔfɛ, Mali administration bɛ Burem, Mali administration militaire bɛ Ansongo. Mais ni Choguel ma taa, a bɛ taa min? En tant que chef du gouvernement. An bɛ Baba Cissé, an bɛ Baba Cissé. An ka bɔ ko dɔ kɔnɔ. An bɛ Baba Cissé, an bɛ Baba Cissé. Donc moi je pense que Choguel, c'est un stratège politique. Ne kɔni b'a dɔn Choguel tɛ se ka wuli ka bɔ Bamakɔ ka taa Gao k'a sɔrɔ a y'a fɔ k'a bɛ taa Ansongo ni Burem, ko o bɛ segin ka na ten. Parce que kuma suli de don, ale yɛrɛ b'o dɔn. Parce que min b'o kɔfɛ, a b'o dɔn. Parce que kuma bɔra da le jour où a ko ko Mali, Mali la, ko on peut aller partout. Je pense qu'il y a un mois de ça, j'étais sur une télé. Oui. Il l'a dit à Ségou. Je l'ai fortement dénoncé. N ko a ye ko mun fɔ, sababa tɛ. Le temps m'a donné raison parce que a ma se ka taa o. Et moi je pense que le fait k'a y'a bɔ a ma, je salue même ça. Je salue cette décision, le fait k'a y'a bɔ a ma, parce que ne yɛrɛ hakilina la, a tɛ se. Youssouf y'a fɔ, l'armée y'a Burem, l'armée y'a Ansongo. Hali ni Choguel tun bɛ taa, a tun bɛ taa avion de la o. Mais pourquoi a tɛ taa dans les V8? Il pouvait aller. Mais délégation bɛ taa dugu. Ne bɛ k'o de fɔ sa. Pourquoi lui-même ne part pas? A tɛ ka taa Segu don wa? Donc quand tu veux voyager, les gens qui vont sur la route là, Maliens tɛ wa? Non, non, o tɛ, je suis en train d'expliquer. Ni ne yɛrɛ bɛ mobili ta ka taa Segu, mais ne tɛ se ka mobili ta ka taa Ansongo sira, ale yɛrɛ tɛ se k'o kɛ o. C'est pour des raisons sécuritaires, mais a mana kɛ cogo cogo, n'ale bɛ taa avion na ka atterrir yen nɔ, n ko Moussa Mara ta yen, n ko y avait l'armée à Kidal. Mais min bɔra la, bɛɛ y'o ye o. Donc si Choguel même à travers ses réseaux, parce que tu peux ne pas aussi compter sur les renseignements. Les renseignements là, c'est toi d'abord, c'est ton propre réseau d'abord. Ensuite, il y a d'autres. Youssouf bɛ se ka information dɔ di ne ma, mais ça trouve que moi-même je recoupe à mon niveau. Si lui-même il voit, Boubé, Boubé Yodekeo, quand il était malade, ton ami Boubé, Allah la, quand il était malade ce jour-là, a kun tɛ fɛ ka taa dɛ, parce qu'il avait son propre réseau de communication, de renseignement. A y'a bɔ a ma. Donc moi je salue le fait que Choguel ma taa, parce que a kun tɛ fɛ ka taa. C'est ça la réalité. Et Issa, tour de table kelen, passeport ko dossier kan, passeport mɔgɔ mɔgɔ passeport 15 olu annulé la, i hakilina ye jumɛn y'a kan, tour de table kelen wagati? Et il faut sanction de don wa ou bien procédure normale? Il faut que fɛn ɲuman kelen bɛ yen, an k'o bɔ voyage in kɔnɔ, o de k'a fɔ premier ministre taara ani Gawokaw ye ɲɔgɔn ye, min ye min kun kan ka fɔ, ani ministre 9 de bɔra Bamakɔ yan nɔ ka taga. Donc c'est le point positif min bɛ yen n'an bɛ se k'o bɔ voyage in kɔnɔna la et qui est à saluer. Et i ye min fɔ passeport ko in, moi je trouve ça que ça c'est un non événement pour moi, parce que déjà mɔgɔ minnu fɔra k'u ka passeport, c'est la première fois quand même que passeport diplomatique annulation ko kuma k'i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛ, c'est inédit quand même, hein. Bon, c'est inédit, mais an ɲɛ bɛ mɔgɔw la kɔnɔ bi minnu tɛ ka kuma, i b'a fɔ an ɲɛ bɛ mɔgɔw la kɔnɔ minnu bɛ ka kuma. Dɔw bɛ yen nɔ bi, olu tɛ ka kuma o, olu tɛ ka fɔ a ka ɲi, u tɛ ka fɔ a man ɲi, mais bi an ɲɛ b'a la olu bɛɛ lajɛlen. C'est un non événement pour moi. Mɔgɔw bɛ ka Kaou Djim ni Housseini Amion Guindo, parce que déjà n t'a, parce que ne yɛrɛ taara ɲini Housseini Amion Guindo ka page bɛɛ kan, n m'a ye. A bɛ a bɛ a b'a ka page, a ye fɛngɛ kura yɛrɛ bila, a y'a ka passeport kura bila, fugulan jɛman. A b'a yɛrɛ ta kan. Ah bon, o fugulan jɛman b'a kun na min na, moi je pense que il n'avait pas ka nin bɛɛ lajɛlen bila n'a y'a sɔrɔ ni ŋaniya ka ɲi. Basara Haidara. Ça, pour comprendre un peu la situation, f'i ka taa décret la. Décret numéro 200 2020 0338 du 20 du 6 août. C'est min bɛ passeport diplomatique yɛrɛ situation bɛɛ di. C'est là que tu te rends compte que même pour les anciens présidents, présidents des institutions, les anciens ministres, les anciens députés, sur autorisation du président de la République, ou bien se ka passeport Continuer n'a ye. diplomatique sɔrɔ. U bɛ se k'a sɔrɔ à leur demande. U kan ka sɔrɔ dɛ. Non, u bɛ se k'a sɔrɔ, mais sauf que C'est un décret. on peut aussi les retirer cela à tout bout de champ. Maintenant, l'utilité du communiqué, il faudra vraiment qu'on le dise. Maintenant, au-delà de ça, comme mɔgɔ caman y'a fɔ k'a kun ye Kaou Djim ko ye, moi je me pose encore la question: passeport min kan ka périmé le 2 mars, je dis bien le 2 mars, 2 mars min na. Comment on va faire un communiqué pour qu'au passeport, k'o retrait communiqué? Or an bɛɛ b'a dɔn ni passeport ni un mois, i ka passeport tora un mois, visa foyi tɛ k'a kan. Ami Papa Cissé. Bon, je pense, il y a fɔ cogo min n'i tɛ baara la tuguni, si les Kaou Djim et tous les autres là avaient ces passeports là, ou n'i bɔra baara la dɔrɔn, i b'o bila. Par exemple, c'est comme ici, si tu n'es plus à Renouveau, tu déposes la carte La de presse carte de de presse Renouveau. de Ça, Renouveau. c'est un principe qui est là. Mais est-ce que vous tun bɛ ka voyager n'a ye? Moi, je pense pas, parce que Kaou Djim de là k'a fɔ k'ale taara passeport kura de bɔ pour voyager la dernière fois. Ah. Maintenant, comme il y a fɔ cogo, ale ma kuma fɔlɔ, il faut qu'il saute pour répondre. Au moins, pour Sorry, c'est Ibrahim. clair. Poulo n'a jamais utilisé ça et son passeport est Kaba. toujours de validité min b'a Le bolo. passeport, c'est un document de voyage. A bɛ di maa ma ni i bɛ jamana ka baara la, ni i ni jamana marabaga ni a y'a yamaruya k'a di i ma. Mɔgɔ mɔgɔ a minɛlen bɛ mɔgɔ mɔgɔ la nin ye, an bɛ se k'a fɔ Assimi teliyara de o, sinon ministère des Affaires étrangères tun bɛ nin baara la a mɛnna o. Ayiwa. Ah, ah, Assimi de y'a kɛ. Ah, ah, bon, ministère de y'a kɛ. Ministère Voilà. de y'a baara kɛ. Awɔ, ayiwa. Ayiwa, an b'i fo. Ministère de y'a kɛ kaba. Ah. An bɛ min ni maliyɛnw fɛ, baara o baara ni b'a la, ni a wagati ni a i bɔra kɔnɔ, jamana ye yamaruya papier min d'i ma, hali note de service ninnu. A bɛɛ, i b'a bɛɛ sigi. A bɛɛ. An b'i fo. Fuseni Daw, ale bɛ nɛgɛ karafe la arajo fan fɛ. Usumani Togo, ale bɛ réalisation na. Min ye Dramane Kone, Jack Junior, ale bɛ régie d'antenne na. Bamusa Sisoko Jogolojo, an bɛ i fo. Honorable Fatumata Danbele, CNT, an b'i fo. Tanba Traoré, ORTM. Alimami Sangata, ORTM. Mohamed Karambe, Orange, an bɛ i fo. Boubacar Diadje, commune 5 mairie kɔnɔ, an bɛ i fo. Aba n'a ka denbaya, Buya Keyita, Segu mairie. Honorable Jarasuba, an b'a fo. Maître Ndiaye k'i fo, ka Yakuba Sise fo yan fo Tombouctou fɛ yen nɔ. Situation là. Voilà, donc justice saisira, an b'u fo. Fuseni Sisoko, foliba b'i ye. Dudu, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan. Bajara Keyita mara.